te Mamadu fenete fedinya na Mamadu ala kira bangena Abdullahi de kira bangena abangena amba Aminata de kira bangena Muhammadu ala kira bangena minu mikira feta no fle abangena makankalu de kira bangena ala kira bangena ayo bisimila foire 2019 jamukan kerengeni kene konnana ni mina falin ani hakilina ɲumanw caman jira aw la ka sanga ni foire in kɛnɛ yɛrɛ sigili an b'aw ladɔnniya k'a fɔ sugu in kɛnɛ falin kɛnɛ do dɔ bɛ dɔ dɔn dɔ t'o dɔn ni mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ kunba kelen hakili caman olu bi sɔrɔ jago julabagaw ani sanni feerefɛnw olu caman olu de bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na walasa ka se k'u lakodɔn ani u ka sanni feerefɛn minɛw o de siratigɛ la Fuseni Ture ale nalen do foire 2019 in kɛnɛ kɔnɔna na ni a ka sanni feerefɛn camanw ye dagabana minɛw a kɛlen do ka minnu bɔ ka tɔn i n'a fɔ komi chemisew forokiyaw sabaraw abakɔsiw ni o ɲɔgɔnnaw bɛɛ lajɛlen olu de bɛ a bolo an tagamana ka gɛrɛ a la a ka stand kɔrɔ an ka jɛ an ka a lamɛn Farin an san saba ye farin na an bɛ farin participer relation de kama sinon wariko tɛ parce que an yɛrɛ bɛ minnu don a la an t'o sɔrɔ a la mais i b'a kɛ a kɔfɛ a hɛrɛw bɛ na a kɔfɛ quoi an bɛ taa farin na o de kosɔn ne bɛ ATTBugu de la ATTBugu Sisolo ka rond point ne bɛ yen nɔ farin a ka kan feerekɛla bɛɛ la quoi n'i bɛ se ka n'a kɛ dɔrɔn i kana kɛ parce que a ka fisa mɔgɔ ma quoi a ko ka fisa mɔgɔ ma i b'a kɛ waati min na kɔni i t'a kɛ wariko kama mais a kɔfɛ hɛrɛ caman bɛ se ka bɔ a ko la. Endu finiw marque ɲumanw i n'a fɔ komi sariw musow bɛ danpe min ni o meleke u yɛrɛ la endu b'a fɔ ma ko sariw u bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ u ka yɔrɔ la vɛsiw ka se chemisew ma ani costume sur mesure u bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ Sulemani Aliyu Asan Haidara ale ni a dɛmɛbaga jɛkulu ka yɔrɔ la foire in kɛnɛ kɔnɔna na an ye munumunu kɛ u fana kɔrɔ an ka jɛ an ka u ɲɛmada ne ni endu de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo olu bɔra endu jamana de la ka na bon teru de don jɔnjɔn ɲumanw de don bon o y'a ɲini fɛ n k'u dɛmɛ u ka baara kɛcogo la u bɛ vɛsiw de kalan ministriw ka vɛsi ani présidentw ka vɛsi ne ko an bɛ se ka endu musow ka endu finiw ani furukiyaw mun ye diinɛ silamɛya fɛnw ye donc don finiw de don silamɛya don finiw de don donc ne y'a o fara an bolo kan donc o de b'an bolo tabali kan yan furukiyaw b'a la endu finiw b'a la ani chemise fana chemise minnu bɔra Itali kana an bɛ kɛ k'u feere bon ni an bɛ se ka prix fɔ an bɛ furukiya ninnu feere 5000 parce que a tissu ninnu bɛ bɔ fo Dubaï de donc n'u bɔra Dubaï kana se anw ma yan wolofɔ dɔw de b'an bolo ani maliyɛn dɔw an kɛlen k'olu ta olu b'a kalan donc n'i bɛ furukiya an ka furukiya ninnu ni furukiya tɔw minnu bɛ ye mɔgɔ la kelenw tɛ quoi différence ba de b'a la parce que an ka furukiya ye qualité laban de don o de la an b'a feere a kalanni feere 5000 la bon endu finiw fana endu fini mun de don i bɛ yaala Mali bɛɛ i b'a ye anw de bolo sabula ni fini ninnu bɛ bɔ endu jamanaw la direct fo n'a sɔrɔ n'i yɛrɛ ye commande k'i yɛrɛ mais a fɛn a caman a stock o b'anw de bolo yan an bɛ mawuludu bonya fana kama vraiment ni baara in a diyara an ye kosɛbɛ sabula mawuludu tɛ sirifo dɔrɔn ta ye an bɛ se k'a fɔ Mali ye silamɛ bɛɛ lajɛlen jɛre mawuludu ye bazin kalanni pewu ka ban foyi t'i ma a donni kɔ a gɛzinɛrilama ka aw pari ka sɔrɔ aw ma taga ni ka segin kɛ aw ka finiko rendez-vous la a bɛ aw ɲɛsin Mama Sangare ma prêt-à-porter aw caman de bɛ a bolo buna adamadenw lafiya kama ale fana nana i sen don foire 2019 mawuludu o baaraw la an sera a ka gwa kɔrɔ an ka jɛ an ka a lamɛn ne bɛ gɛtinɛri kalalen ne feere a n'a kalabali a muso ta ni cɛ ta ne b'olu feere a sugu kɔnɔ an bɛ yan on s'est débrouillé an bɛ k'an débrouiller dɔɔni dɔɔni mais a kun ka d'an ye sirifilakaw kana turu can bara yan ka duwawu k'an ye an fana bɛ content an b'a ka dunanw ye an nana a ka dunanw de kama an tɛ ka dunanw ye kosɛbɛ quoi o de bɛ k'an décourager dɔɔni farin kɔni a diyara an ye ala k'a jiri ala ka barika don a la
ala ka barika dɔ silamɛya yɛrɛ la hali bi ala ka an bɛɛ dɛmɛ quoi. Musolakaw ka ijabu ko i n'a fɔ komi aja dansew ani disa suguya camanw ka fara rideau kan soparlanw suma dumanw parfɛnw ani sakiw u bɛɛ lajɛlen o caman bɔra k'a ton Kulibali Kajatu Keyita fɛ foire in kɛnɛ kɔnɔna na fɛn minnu bɛ a bolo ka fara o sanni feerefɛnw kan ani hakilina minnu b'a la ka ɲɛsin foire in yɛrɛ sigiliko ma a bɛ n'o da jira an na. Awɔ an b'a dɔn an bɛ ka fɛn minnu feere an bɛ ka aja dansew feere samaraw bɛ yan ni burumusiw ni rideau ni parfɛnw an b'a la k'olu le feere ani disaw ni sakiw tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ ala tanu ka barikada Mawuludu foire a ka di kojugu ɲinan ya anw san 3 de y'a la ka 1 kɛ ka 2 kɛ n'a man di a tɛ dafa 3 la o ye ala tanuba de ye wala an bɛ ala deli san caman bɛ ala bolo ala k'o yira an na ka haminanko bɛɛ nɔgɔya ala ka barika don serifula yɛrɛ la. Kuma laban min b'an bolo dɔrɔn an bɛ a fɔ ɲɛmɔgɔ ye dɔrɔn u ka nin kɛ ko continuer a kana daminɛ ka dabila parce que Mawuludu ye kira ka bangeli de o ye bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya ni hɛrɛ de ye ka tila ka na wari ɲiniw bɔ kɔnɔ ka na sɔrɔw bɔ a kɔnɔ an kɔni bɛ ala deli tiɲɛ yɛrɛ la tabarikala a diyara anw na awɔ an ye sanni sɔrɔ yɛrɛ de. Foire Mawuludu 2019 kɛnɛ kɔnɔna na an ka munumunu salo o y'an se Abubakar Jalo ale ka guwaw kɔrɔ vesti moccasin kakiw ani sabaraw ka fara fɛn caman wɛrɛw kan u bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ a ka guwa kɔrɔ sugu in kɔnɔna na an ka jɛ an ka o fana lajɛ. Bon ne bɛ ka cɛfiniw de feere vestiw moccasinw sulew kakiw a bɛɛ ani Maroc forokiyaw. Bon alhamdulillah ɲina foire taabolo a ka ɲi organisation ka ɲi vraiment taabolo ka ɲi sanni dɔɔni bɛ ka kɛ. Bon ne kɔni bɛ mun f'u ye dɔrɔn alhamdulillah foire mɔgɔw bɛ k'a bila ka taa yɔrɔ min na a tɛmɛr'o kan quoi ya u ka na u yɛrɛ fana b'u yɛrɛ sen don a la ka fara an kan k'a diya n bolo quoi. Bon n ka kuma laban mun ye dɔrɔn n bɛ n yɛrɛ ka sababu ɲuman fo n'o ye Bagi fɔ fana ye ale yɛrɛ amisari ɲɛmɔgɔba dɔ ye an yɛrɛ n'ale de bɛ baara kɛ a n'a dɔgɔninw kɔfɛ n b'an karamɔgɔ yɛrɛ fo ala k'an mɛn kɔrɔ ka san wɛrɛ yira n na. Baara caman o bolodalen don Serifula Jabaraniso fɛ ka kɛɲɛ ni foire in ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min sigira sen kan Mawuludu kadara kɔnɔna na ɲina an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ o baara camanw na o laɲini ye fɛn min ye ka se ka buna adamadenw su clientw kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka se ka taa munumunu salow kɛ ani ka se ka taa u diyaɲɛ fɛnw bɛɛ lajɛlen san sugu in kɔnɔna na u ninkan fɛnw a bɛɛ lajɛlen dɔ bɛ sugu in kɔnɔna na o de siratigɛ la baara bolodalenw caman olu bolodara nisɔndiyaw kama kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanni feerefɛnw bɛ yen nɔ sɔngɔ damatɛmɛdiya la baara wɛrɛw sigira sen kan min bɛ kɛ sababu ye ka buna adamadenw kafo ɲɔgɔn kan foire in kɛnɛ kɔnɔ i n'a fɔ komi tulo ni yɛlɛ ani baara camanw min bɛ kɛ sababu ye ka jago julabagaw ani u bolofɛnw jira diɲɛmaa la fɛn minnu sɔrɔla Serifula Jabaraniso tɔgɔ la an ka jɛ an ka o ɲɛmada an ka agent commercial dɔ bolo. Foire Mawuludu ni a tako sabanan ye ɲinɛ ni ala ka jɛ a taara coopération de Bamako ale ni télé Serifula ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna la donc télé Serifula bɛ foire caman participer donc jan siɲɛ fɔlɔ coopération de Bamako sera ma k'an n'u ka jɛ ka foire in organiser donc n tan siɲɛ fɔlɔ an b'a kɛ ni cakɛda caman ye voilà notamment an kɛ ni fiyaba ye an siyama mɔgɔw y'a baara kɛ ka tɛmɛ donc pratiquement an bɛ foire kɛ ka caya mais zenata coopération de Bamako selen ma an n'u jɛra ka nin kɛ komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na an changement mun apporté barisa ni foire ni y'a tako sabanan ye a tako sabanan yɛlɛma caman donna la ni mɔgɔ min nana ni ɲɛ da yɛrɛ kow yɛrɛ taabolo kan kow bɛ ka dérouler cogo min na a daminɛ ni sisan cɛ i yɛrɛ b'a ye mɔgɔw yɛrɛ bɛ ka confirmer k'a fɔ ko yɛlɛma caman donna la mɔgɔw nisɔndiyalen don déjà kow yɛrɛ équipement plan organisationnel mɔgɔw nisɔndiyalen don kosɛbɛ et puis ɲinɛ an yɛlɛma caman don a la ka tila ka sanu sɔngɔ nɔgɔya ka nafa caya yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka a sɔrɔ k'i dingɔ sɔrɔ a la cogo min na nɔgɔya kɔnɔna la ɲinɛ an ye prestation d'artistes n'o de ye animation show o bɛ yan ka daminɛ 21h la foire programme bɔlen don ka di bɛɛ lajɛlen ma donc an kɛlen don ka show ka daminɛ 20h la fo ka se 2h du matin ma artistes bɛ bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ donc foire kɛyɔrɔ la yan en même temps yɛrɛ kɔmɔgɔw humorisiw olu bɛ na ka na show ka na
animation fana kɛ tuguni donc farikɛyɔrɔ la o bɛɛ ye fɛɛrɛw ye an kɛlen don ka minnu boloda yaasa mɔgɔw ka se ka na sanni kɛ cogo min na en même temps an bɛ jeu concours organiser notamment an ka émission cunkan mun n'o bɛ olu déroulé la yan ani an ka émission wɛrɛw fana bɛna déroulé yan donc a bɛɛ kun ye pour que mɔgɔw ka se k'u u sen don yɔrɔ sɔrɔ fari in kɔnɔna la an k'a dɔn k'a fɔ fari fana exposition kɛyɔrɔ de feere dɔrɔn tɛ mais i kana fari kɛyɔrɔ la i ka minɛnw fana bɛ se ka lakodɔn cogo min na i sigiyɔrɔ bɛ se ka lakodɔn hali fari kɔfɛ ni mɔgɔ mago b'i la u bɛ se k'i sɔrɔ o fana fɛɛrɛw don quoi bon publicitéw ni fɛnw bɛ ka tɛmɛ plateau kan ani mɔgɔ minnu bɛ yɔrɔ jan fɛ an kɛlen don ka plateau kɛrɛnkɛrɛnnen sigi journal bamanankan kɔfɛ mun bɛ bɔ su o su fo ka taa se fari banni ma pour que mɔgɔ minnu bɛ jamana wɛrɛ la u bɛ se ka fari kibaruya sɔrɔ cogo min na. Bi foire du Mawludu 2019 kadra kɔnɔna na an ka munumunu salo o y'an sɛnsɛn ka se guakɔrɔla minnu na olu de kun ye ne nka a kunnafoniw tɔ bɛ ni ala ye laseli wɛrɛw yira na an bɛna ɲɛfɔli caman kɛ aw kun kan k'aw kunnafoniya foire in taabolo kun kan sani o cɛ aw kan bɛn. Niti Mamadu fenete fedinyana Mamadu Alakira bangena Abdullahi de kira bangena Amba Aminata de kira bangena Muhammadu Alakira bangena Minu mikira feata nufle Makankalu de kira bangena